Mifa production jabarani filɛbagaw ani Ondu TV filɛbagaw an ka foli bɛ se aw ma ni aw ka farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ sigilen aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ Cheikh Bougadar Magasuba a y'aw bisimila. An ka bi bakurubaw la an bɛna an da don fɛn min ye an ka simindenw olu ka kunnafoni na ni minnu si bɛ san 23 la Mali ale bɔra ka jɔyɔrɔ sabanan sɔrɔ kunu jɔyɔrɔ sabanan min bɛna se ka Mali yɛrɛ permettre ka qualifier ka taga Faransikaw fɛ yen nɔ Jeux olympiques min bɛna kɛ an bɛna o kunnafoni da aw tulo kan. N'an bɔra olu ka kunnafoni na an bɛna kɔrɔbalenbaw yɛrɛ n'o ye match amical international ba dɔ bɛna labɛn Mali ale ni Côte d'Ivoire cɛ an bɛna an da don o fɛnɛ la. N'an bɔra o kɔnɔ sa an bɛna an ka championnat national la n'o ye Ligue 1 Orange ale tile 29 o jaabi dafalen ani classement olu bɛ an bolo an bɛna an da don o la. Ani musolakaw ka kunnafoni fɛnɛ n'o ye musolakaw ka tɔn minnu bɛ yen n'olu kan ka yɛlɛn ka taga fɛn min ye première division na n'a bɛ fɔ o ma ko montée en Ligue 1 o dolantanw fɛnɛ tile fɔlɔw kɛra an bɛna o kunnafoniw dafalen ani yɛlɛma kunnafoni dɔw bɛ yen an bɛna olu da aw tulo kan nin de bɛna kɛ aw tulo garisɛgɛ bi an ka foli b'aw bɛɛ ye a y'aw bisimila. An ka jamukan nin kɔnɔ sanga ni wagati an bɛ foli di fɛn min ye an ka handball ɲɛmaaw ma k'a daminɛ fédération na ka na ligue la ani tɔnw ni tɔn ɲɛmaaw ani supporters ni arbitres an b'u bɛɛ fo kosɛbɛ ka sababuya kɛ u kɛlen don ka cɛsiri min ta k'a ɲɛsin farikolo ɲɛnajɛ ma n'o ye handball ye hali bi an bɛ dugawu k'u ye baara nin tali fanga ala k'a nɔgɔya u ye. N'an bɔra o kɔnɔ an b'an ka bakuruba fɔlɔ dayɛlɛ n'o ye CAN U23 ale demi-finaliw taana dɔgɔkun tɛmɛnen na i b'a ye fɛn min ye Égypte ale ye Guinée ci 1 ani kanangolo o kɔfɛ Maroc ni Mali ye ɲɔgɔn sɔrɔ sanga 90 kɔnɔna na tɔn fila dɛsɛra ɲɔgɔn na 2 ani 2 o kɔfɛ an tagara mɔnɔbɔ la mɔnɔbɔ fɛnɛ sanga 100 ani sanga 20 2 ani 2 o de kɔfɛ o la sisan sa fɛn min ye cɛduman lajɛ o kɛra n'a bɛ fɔ a ma ko ngɔyin kɔnɔna na sa Maroc ale ye sebaya sɔrɔ Mali kan 4 ani 3 o de hukumu kɔnɔna na jɔyɔrɔ sabanan ale dolantanw kɛra fɛn min ye juma tɛmɛnen Mali ale ni Guinée ni ɲɔgɔn cɛ i b'a jateminɛ Mali fanfɛ cɛden 11 fɔlɔ min donna Mali fanfɛ fɛn min ye Lasine Diarra Fodé Doucouré Amidou Diallo Ibrahim Cissé Mamadi Jambu fo ka se Boubacar Traoré n'ale yɛrɛ jalatigi ye Mamadou Sangare Brehima Diarra Ahmed Diomande Alassane Tamboura ani Koli Sako ninnu cɛden 11 de donna Mali fanfɛ an b'a fɔ dolantan ni a sanga 90 banna fu ani fu kana sanga 120 kɛ fu ani fu fɛn min ye ngɔyin na Mali ale bɛ sebaya sɔrɔ fɛn min ye Laginɛ kan 4 ani 3 bɛ kɛ sababu ye Mali bɛ fara tɔn fila fɔlɔ mun kun qualifielen don ka taga olympique la Paris kaw fɛ yen nɔ Mali bɛ fara o kan o de la i bɛ a jateminɛ ba Maliba Faso Maliba Maroc Égypte o tɔn 3 olu qualifielen don directement mais fɛn min ye an balima Guinéens ye olu ni Asie tɔn dɔ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ Asie jamana dɔ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ walasa farafinna ka jamana 4 na o bɛ se ka dafa an bɛɛ bɛ jɛ ka dugawu kɛ Guinéens ye ala ka u jɔyɔrɔ ni tinti bɛɛ walasa farafinna ka jamana 4 o bɛ se ka ɲɔgɔn sɔrɔ Paris Jeux olympiques 2024 kɔnɔ cogo min na. Ale tɛmɛnen kɔ an bɛna fɛn min ye an ka aigliw kelen k'u ka qualification sɔrɔ u ye nisɔndiyaba kɛ u dagayɔrɔ la n'u ka vestiaire kɔnɔna o nisɔndiya o image dɔ b'an bolo an ka jɛ k'o filɛ. N'an bɔra denmisɛnninw ka kow la sa an bɛna an ka aiglibaw yɛrɛ ka kunnafoni na an b'a ye Coupe d'Afrique min kan ka kɛ Ivoiriens fɛ yen nɔ o Coupe d'Afrique ɲɛbila baaraw kama Côte d'Ivoire ale ye Mali choisi fɛn min ye match amical international n'o ye tulonkɛ dolantan dɔ o bɛna kɛ Mali ni Côte d'Ivoire cɛ ni ala ma basi kɛ a bɛ bɛn tarata ma tarata min bɛ bɛn septembre kalo tile 22 ma san 2023 kɔnɔnaw na a bɛ kɛ ka bɛn ni nɛgɛ kanɲɛ 20 ye Côte d'Ivoire kaw fɛ yen nɔ Mali ni Côte d'Ivoire an bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ badenya dolantan na an bɛɛ bɛ dugawu kɛ nin donba nin ala k'o yira an kɛnɛ la ni ye Mali ni Côte d'Ivoire ka dolantan lajɛ tulonkɛ fara sɛbɛ kan ka ca ala fɛ Ivoiriens ka se de ka ca anw kan kosɛbɛ est ce que nin bɛna kɛ sababu ye n'an fɛnɛ bɛna an den ka tɛgɛ daw ɲɛ kan wa ɲininkali tɔ min bɛ yen. N'an bɔra yen an bɛna an ka championnat national la n'o ye an ka ŋanaminɛŋanaw ka kɛnɛ ye Ligue 1 Orange ale tile 29 jaabiw dafalen bɛ an bolo yan fɛn min ye AS Police
11 créateurs ye sɛbɛya sɔrɔ ale ka 32 Afe ale fɛnɛ cira kitakaw fɛ US kita fɛ 3 ani kanangolo o kɔfɛ Bakari Jan ale yelen na jɔ ka jifileni fa ka d'u ma 4 ani 1 fɛn min Asco US Buguni olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ni 1 o kɔfɛ sa fɛn min Black Star Surasiw den ka tɛgɛ ci ale ɲɛ ka 2 ani 1 fɛn min Club Olympique de Bamako ni LCBA olu ye 2 ni 2 kɛ 1 ni 1 AS Real Stade Malien bɛɛ tun bɛ ka nin dolantan kɔnɔ sabula nin kun ye dɔgɔkun dolantanba ye est-ce que Real bɛna talon wa Stade Malien min kun bɔ ji la nka an y'a ye dolantan ni a tagara Real fan fɛ kosɛbɛ kosɛbɛ u ye Stade Malien na jɔ ka 2 ni kanangolon k'u la fɛn min ye Joliba AC n'ale kun fɛnɛ kun sigilen bɛ ka nin match ni jaabi kɔnɔ kosɛbɛ ale kɔni ka côté la ale ye sɛbɛya sɔrɔ Binga FC ka o banna 2 ani 0 jɔyɔrɔ kow la jɔyɔrɔ fɔlɔ o bɛ fɛn min ye Real bolo kuru 59 jɔyɔrɔ filanan o bɛ Joliba AC bolo kuru 56 jɔyɔrɔ sabanan bɛ AS Bakarijan bolo kuru 47 ni dolantan ninnu kɔnɔna kɔfɛ sisan sa an bɛ se k'a fɔ tɔn 2 min ka jigini yɛrɛ latigɛlen don kosɛbɛ kosɛbɛ o tɔn ninnu na i bɛ se k'a fɔ fɛn min ye LCBA ye ale bɛ jɔyɔrɔ 15nan na kuru 22 jɔyɔrɔ 16nan o bɛ Yelen Club bolo Yelen Olympique bolo kuru 12 n'an bɔra o kɔnɔ an bɛna musolakaw ka championnat la o tɛ dɔwɛrɛ ye musolakaw olu ka deuxième division ale fɛnɛ dolantanw bɛ ka kɛ tɔn minnu kan ka bɔ deuxième division na ka yɛlɛ première division na n'a bɛ fɔ o ma ko monter en Ligue 1 o tile fɔlɔ jaabiw la sa fɛn min ye AS Commune 3 Saramaya ye a ka saramaya yira ale la 4 ani 1 o kɔfɛ Lafiya Club ni Lambert Sarr dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ni 1 fɛn min ye Teriya AC ale ye sebaya sɔrɔ Étoile kan 1 ani kanangolo jɔyɔrɔ kow la Saramaya bɛ jɔyɔrɔ fɔlɔ la kuru 3 Teriya bɛ tugu a la kuru 3 jɔyɔrɔ sabanan bɛ jɔyɔrɔ sabanan ni naaninan o bɛ Lafiya Club ni Lambert Sarr bolo kuru 1 b'olu bolo fɛn min jɔyɔrɔ 5nan bɛ Étoile bolo kuru 0 AS Commune 3 ale bɛ a kuncɛ kuru 0 bɛ ale fɛnɛ bolo. N'an bɔra musolakaw la dɔrɔn an bɛna cɛlakaw la o fɛnɛ ye monter en première division ye i b'a ye olu fɛnɛ ka tile fɔlɔ la Arabado Poul A la Kayi FC Simbo ale cira Atar fɛ 2 ani 1 o kɔfɛ US Buguba ale ye Asak lajɔ ka jifileni fa ka d'u ma 4 ani kanangolo o kɔfɛ dɔrɔn alamisa fɛn min ye Soni AC o dolantan o kɛra Gawokaw fɛ Soni AC ale ni AS Guerrier olu dɛsɛra ɲɔgɔn na 1 ni 1 fɛn min ATS ale fɛnɛ sebaya sɔrɔ Avenir AC ka o banna 2 ani 0 yen classement na Poul A la US Buguba kuru 3 Atar kuru 3 fɛn min ye Simbo Asak kuru 0 b'olu bolo AS Alanson ale kun exemptelen don premier journée na kuru 0 b'a bolo a ma dolantan kɛ fɔlɔ classement Poul B la sa i bɛ ATS sɔrɔ kuru 3 Guerrier ni Soni AS Guerrier ni Soni kuru 1 b'olu bolo Avenir kuru 0 o b'ale bolo kabi farikolo ɲɛnajɛ kuncɛ an bɛ taga fɛn min ye yɛlɛmayɛlɛmaw bolo la n'an b'o wagatiw la sa mercato i bɛ a jate minɛ an ka denmisɛnnin 2 n'u olu yɛrɛ formera an ka tɔn na n'a bɛ wele ko AFE Afrique Foot Elite donc i bɛ a jate minɛ kelen ye Anto Sekongo ani Abdoulaye Gori i bɛ a jate minɛ Sekongo yɛrɛ ale ye camancɛmaa ye san 19 ale bɔra ka san 2 signé tɔn na n'o bɛ wele ko REMS fɛn min ye Abdoulaye Gori ale ye attaquant ye ɲɛfɛma don a si ye san 20 ye ale fɛnɛ a ka contrat renouvelé ni REMS kelen na ni denmisɛnnin 2 ninnu an bɛ dugawu k'u ye u ye challenge kura min daminɛ u ka carrière kɔnɔ ala k'a ta fanga d'u ma n'an bɔra yen an bɛna fɛn min ye Faransi toujours Ibrahima Sissoko n'a si bɛ san 27 la ale bɔra tɔn na n'o ye Soso ye tɔn min yɛrɛ fɛ i bɛ a jate minɛ a ye bi 13 ani pasi decisive 5 a y'o kɛ ɲinan saison kɔnɔ nka a bɔlen kɔ a ye contrat signé tɔn na n'o fɛnɛ ye deuxième division tɔn ye Faransi Saint-Étienne an bɛ dugawu k'a ye a fɛnɛ ka challenge kura ala k'o nɔgɔya ye o de kɔfɛ sa an ka milieu de terrain dɔ bɛ yen nɔ ni franco malien don n'a tɔgɔ ye Lassina Yatera a yɛrɛ si bɛ san 12 la simiden don denmisɛnnin fitinin don nka franco malien don ale fɛnɛ ye contrat signé tɔn na tɔn min n'o tɔgɔ ye AS Monaco a bɔra tɔn min na ka na o ye Red Star an b'a wele an ka jamana ɲɛmaaw fɛ k'u hakili to nin denmisɛnnin ninnu na depuis sisan u sɔrɔ wagatiw de ye sisan hali bi farafinna kɔfɛ kunnafoniw kɛlen don ka transfert kuma camanw bɛ yen i bɛ a jate minɛ FC Barcelone u bɛ Brésil ka ɲɛfɛmaa nɔfɛ ɲɛfɛmaa min nin wagati nin kɔnɔ n'an bɛ se k'a fɔ k'a kow nɔgɔyalen don ka sababu n'o ye Rock ye o kow bɛɛ sigira sen kelen kan o kɔfɛ sa fɛn min ye simiden dɔ bɛ Turki Real Madrid ale y'o signé ni a tɔgɔ ye Arda Güler
Real Madrid ye ale signé kunu o tɛmɛnen kɔ hali bi yɛlɛma ko la an bɛ taga Paris Saint-Germain fan fɛ fɛn min ye Luis Enrique Paris ale ye o ta k'a k'u ka dege karamɔgɔ ye kɔfɛ Français ka dolantana kɔrɔ n'o ye Asensio u ye Asensio san wa Hernandez ale fɛnɛ bɛ ka bɔ Bayern na ka na ni latéral do Paris Saint-Germain ye o fɛnɛ san fɛn min ye Neymar ni wagati na ka ko gannen do kosɛbɛ k'a bɛ ka segin ka na k'i kunda FC Barcelone kan ŋunuŋunukanw do fɔlɔ nka ŋunuŋunukanw kɔnɔna tiɲɛ de bɛ bɔ a kɔnɔ tɛ dɔwɛrɛ kumaw bɛ sen na Neymar yɛrɛ ka ala dili ye bi a bɛ fɛ ka bɔ Paris k'i kunda FC Barcelone kan nka ɲininkali tɔ min bɛ yen yanni don n'a nataw cɛ ko min yɛrɛ kɛlen do ka mɔgɔw kɔnɔ gan kosɛbɛ o ye Paris Saint-Germain kɔnɔna ye Kylian Mbappé a bɛ taga Real la wa a tɛ taga kunnafoniw ye mun ye bi foyi ma latigɛ Mbappé ka Real ko la nka an bɛ se ka mun fɔ Paris Saint-Germain ka ɲɛma n'o ye u ka président ye a bɔra a ka kuma kɔnɔna na a y'a yira k'a fɔ Mbappé kɔni ko bɛɛ bɛ kɛ fo k'a fɔ k'a bɛ bɔ Paris la fu ka taga équipe wɛrɛ la k'olu tɛna jɛ n'o ye donc Mbappé fana ko k'a tɛ contrat renouvelé u dun y'o de fɔ n'a ko k'a tɛ contrat renouvelé olu b'a feere donc an b'an sigi ka jateminɛw kɛ ni kunnafoni laban minnu bɔra a kɔnɔ an ka dɔgɔkun kunnafoni a b'o sɔrɔ an ka foli b'aw bɛɛ ye aw k'an bɛn wagati wɛrɛ ni Ala ma basi kɛ